Foli ani tanuya ma kɛrɛnkɛrɛn ka di aw bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛnnin ani mabakɔrɔ fɛn fɛn bɛ ka se Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan o mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la an b'aw fo danti foli min na aw bisimila Bamako News TV sanfɛ ka kunnafoni ɲini ka kɛrɛnkɛrɛn ka di aw ma ladiriya la diɲɛ don o don ni jamukan in bɛ latɛmɛ aw ye don kibaru o de y'a tɔgɔ ye nɛgɛ kanɲɛ 7 wagati 7h du matin an bɛ soli boyi ka n'an sigi kunnafoni kɛnɛ kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan kunnafoni minnu bɛ yen n'olu bɛ ka diɲɛ bɛɛ minɛ ka se ka o détail aw ye ka kunnasiri ban aw la kunnafoni ko ta fanfɛla la balimaw ni an sigilen an ka kɛnɛ kan aw minnu b'an ka vidéo partager an b'aw fo aw minnu bɛ j'aime ta an b'aw fo aw minnu b'u commenter an bɛ aw fo k'a ɲini aw fɛ halisa aw ka abonné an ka chaîne YouTube la ka caya aw hakililaw a k'u bila commentaire la ka d'a kan an nisɔndiyalen don jamukan daminɛ don ni bi kelen tɛ donc o kɛra aw ka cɛsiri de la an bɛ aw fo aw minnu y'an suibagaw ye balimaw ni an sigilen an ka kunnafoni kɛnɛ kan jamukan bɛ ka lase aw ma mɔgɔ min fɛ aw balimakɛ n'aw denkɛ don aw ka kalanden Seku Traoré la grande voix le chinois de Bla aw bisimila kɛnɛ kan balimaw an bɛna kunnafoni caman latɛmɛ aw ye bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan Donald Trump ale kɔni jamanakuntigi kalafili kɔ a yirala k'a fɔ ale de ye sebagaya sɔrɔ a confirmé na nka Joe Biden bɔra a ye kunnafoni dɔ di a y'a yira k'a fɔ wari dɔ bɛna di Ukraine ma yanni ale ka taa a bɛna dɛmɛ dɔ don Ukraine ma halisa musakako ta fanfɛla la yanni ale ka fanga bila donc an bɛna an da don o la o bɛ ka kɛ kun jumɛn de la an bɛn'o walawala aw ye n'o bɔra yen Donald Trump fana ye kuma dɔw fɔ k'a yira k'a fɔ a bɛna migrants fɛn fɛn bɛ yen ni papier ɲɛnama t'i bolo fɛn fɛn bɛ yen illégalement u bɛn'u bɛɛ gɛn an bɛna an da don o la ani cɛ musonin minnu bɛ yen polioba ninnu wubiya in k'a bɛna sen da o fana kan k'a jɔ pewu an bɛna an da don o fana na ka o walawala balimaw n'o bɔra yen dun Mali kunnafoniw la fɛn min ye Pays Dogon ni o ye centre ye u bɛ kasi la nin waati in na o de la u ye weleweleda kan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ta k'a bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u wele u ka olu tulomagɛn ka d'a kan ni gɛlɛya tɛ fila ye kelen bɛ Bajangarakaw kan bi Pays Dogon bɛɛ k'a sabu kɛ mɔgɔ jugu ninnu ye jarawilikɛla ninnu k'a sabu kɛ k'u ka gɛrɛntɛw ye u bɛ ka bin duguw kan Pays Dogon b'o kasi la u bɛ ka wele bila Asimina ka mɔgɔw ma an bɛna o fana latɛmɛ aw ye ka taa se kunnafoni caman wɛrɛw ma an badenw nin de ye an sigikan ye bi an bɛ aw fo dan tɛ foli min na ka dugawu kɛ ala k'a ko ni sababa bɛɛ balimaw an bɛ don kunnafoni kɔnɔ joona l'Amérique an b'a daminɛ diɲɛ seleke naani kunnafoniw na l'Américain jamana kalafiliw kɔni banna sebaya o dira Donald Trump ma Donald Trump min n'a ye l'Américain jamanakuntigiya kɛ ka tɛmɛ kalafili la ale de tilala ka sebaya sɔrɔ tuguni a kɛlen ka sebagaya sɔrɔ a ye kuma ta a ka kuma fɔlɔ kɛra min ye détail dɔw bɛ yen a y'olu di o bɛ tali kɛ jumɛn na Donald Trump ko ale ka kɛlɛ fɔlɔ bɛna kɛ min ye o de ye k'i ɲɛsin migrants ma tungafɛden minnu bɛ l'Américain jamana kɔnɔna na États-Unis kɔnɔ ni papier jɔnjɔn t'u bolo n'u ka sɛbɛnfuraw man ɲi ale bɛna wulikajɔw kɛ olu bɛ se ka l'Américain jamana bila cogo min na a bɛ sigi san 2025 ale bɛ sigi dɔrɔn a bɛ fɛɛrɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen la olu ka se ka l'Américain jamana bila wali kelen u ka papier jɔnjɔn ɲini u yɛrɛ la a y'o fɔ o tɛmɛnen kɔ a ko a ka kɛlɛ dɔ bɛna kɛ jumɛn ye o de ye wubi ninnu poliow cɛ minnu bɛ yen n'u b'u cɛɲɔgɔnw kanu muso minnu fana bɛ yen n'u bɛ jɛ n'u musoɲɔgɔnw ye a ka kɛlɛ bɛna ɲɛsin olu fana ma o ka se ka dabila pewu ka bɔ l'Américain jamana kɔnɔ ka d'a kan a bɛ ka l'Américain jamana cogoya tiɲɛ bi cogo min na a bɛ ka l'Américain jamana cogoya tiɲɛ ka se degré min ma ni ala tɛ maa si t'o dɔn donc yanni a ka na campagne a ka campagne kɛ k'a kun y'o ye wa a nalen a bɛ k'a yira fana k'a fɔ a bɛna polioya ni o ye cɛ ka gɔrijigɛniya ye a bɛna kɛlɛ fɔ ka s'a dan na
Mbademu an y'o kuma in mɛn a diyara an ye nin kuma fila in na fɔlɔ diyara an ye nka filanan y'an siran kosɛbɛ ka d'a kan maa caman bɛ yen farafindenw na parce que n'i ko k'i bɛ migrants kɛlɛ migrants ninnu caman bɛ yen farafindenw de don farafinna jamanadenw de don donc o yɔrɔ in kɔni na an bɛ siran o yɔrɔ in na an bɛ jɔrɔ ka d'a kan o tɛna taa ni tɔɔrɔ ma an farafinden ɲɔgɔn dɔw sɔrɔ nka an bɛ dugawu kɛ ala k'o ko ni sababa bɛn nka fɛn min ye poliyɔya in gɔrijigɛni ninnu ka kɛlɛ an b'o la bi an b'o la sini an kun b'o kɔrɔ ka d'a kan o fɛn in bɛ ka développer ka se niveau min ma ala dɔrɔn de b'a dɔn wa a tɔgɔ tiɲɛ min ni tubabu jamana ninnu bɛ k'a sɔrɔ dɔɔnin tɛ k'a daminɛ Amérique États-Unis na ka na Faransi ni Canada ni fɛn ninnu u tɔgɔ tiɲɛnen don fo k'a dama tɛmɛ wa diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ko i bɛ ala ko la i bɛ kira ko la kɛ i mana kɛ diinɛ fɛn fɛn na o gɔrijigɛniya min n'a bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ n'i y'a mɛn a b'i tɔɔrɔ de donc Donald Trump ko a bɛ n'o kɛlɛ fo ka se a dan na donc Donald Trump an b'a fo o yɔrɔ la kosɛbɛ o kɛlɛ in ala k'o sabati a bolo maa y'o ɲɛ a bolo ala k'o ɲɛ a bolo maa m'o ɲɛ a bolo ala k'o ɲɛ a bolo n balimaw n'an bɔra yen an bɛ to kunnafoni kɔnɔ halisa an bɛna Mali kɔnɔ yan n balimaw an bɛ waati min na komi sisan pays Dogon bɛ kasi la Bajangara bɛ kasi la Bankasi bɛ kasi la ani yɔrɔ caman caman wɛrɛw k'a sabu kɛ jumɛn ye n balimaw jarawulikɛlaw ka wulili fanga bonyanen don sisan kosɛbɛ u bɛ ka maaw nisiri k'a da u kunna pays Dogon kɔnɔna na i n'a fɔ sɛnɛ daminɛ ni o ye samiyɛ daminɛ ye n balimaw u tun b'a kɛ cogo min na ka sɛnɛkɛlaw nisiri k'a da u kunna cogo min na u bɛ se ka bali u ka sɛnɛw la n'u sera k'u débrouiller ka dɔɔni sɛnɛ maintenant o balo ninnu tigɛ waati de selen sisan an ɲɛ b'a la jarawulikɛla ninnu u ka wulikajɔ fanga bonyanen don ko kura u bɛ k'u ɲɛsin baarakɛla ninnu ma u bɛ k'u ɲɛsin fasoden ɲuman ninnu ma cogo min na u kana se k'u ka sumanw kan n y'o de fɔ wuli kuma damadɔ de b'u la o parce que ninnu kɛ mɔgɔ juguw de don wallahi kafiriw de don u ti ɲɛtaga fɛ donc maintenant sɛnɛkɛla ninnu ni baarakɛla ninnu y'u ka sɛnɛw kɛ sisan ɲɔw tigɛ wagati selen malo kan wagati selen u bɛna wuli k'u bali o fana la ou bien u ka ɲɔw tigɛlen ka taa tasuma d'u la k'u bɛɛ jeni wali kelen ka kɛlɛ wuli mɔgɔw la k'u yɛrɛ ɲinɛ baara kɔ donc vraiment mɔgɔ jugu ninnu wulili ka kow fɛ o de la pays Dogon ye wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka se k'u kɔfilɛ olu la o welekan in kɔnɔna n balimaw n'i y'a mɛn hinɛtɔ ko de don wallahi hinɛtɔ ko don magaritɔ ko de don parce que i b'a dɔn ninnu dɛsɛlen de bɛ nin kɛ n'i y'u ye ka nin welekan sugu kɛ u dɛsɛlen de b'a kɛ n delila k'o fɔ yan sinon a man di ninnu ye u ka nin welekan sugu ninnu k'a bila jamana ɲɛmɔgɔ ma o kɔrɔmasuru ye jumɛn ye u yɛrɛ bɛ wuli u bɛ se ka baara fɛn fɛn kɛ u yɛrɛ ye lakana ta sira kan u b'o bɛɛ kɛ ka marifaw ta k'u ka kɛlɛkɛminɛnw ta ni maa jugu ninnu ka se k'u kɛlɛ nka n'i y'u ye ka wele kɛ waati min na o b'a sɔrɔ cogoya de t'u bolo u dɛsɛra donc o de dɛsɛ in ka d'a kan maa ninnu u fanga ka bon o de kɛlen bɛ k'u bila sisan u kɔni ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma Asimina ka cɛdenw u ka se ka wuli ka olu dɛmɛ u yɛrɛ ye min fɔ an ka jɛ an k'a lamɛn. Assalamu alaikum ne balima Maliens an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen bi ye le 7 octobre 2024 an bɛ bɔ ka adresse Mali autorités la k'a f'u ye hali bi ka bi o lakana mana anw bara dɛ ni o ye pays Dogon ye diɲɛ don o don an de bɛ bɔ ka kule k'u lakana wa an bɛ ka kule k'an sara maa minnu na bi jamana in mara bɛ wuli de bolo n'o y'an ka lakana tigilamɔgɔw ye n'o y'an ka sɔrɔsiw ye wagati kɛra maliyɛn bɛɛ ko ko politisiyɛnw dɛsɛra ko n'a dira sɔrɔsiw ma ko jamana in bɛ hɛrɛ sɔrɔ
nga amma here folo de an woni kulibala jeddo moto ko malikira tay ko malikira maliyaw saboy amiga me jeddo moto ko maliya ga here ma horiya suro ko maliya kelega minan suro min ba to dugu siga dangarega malla tuguni amiga me yoro la jeddo moto ko mali sura suye dugu mine na amba fo an bara jeddo moto dugu de biga wuli no oye banyagara maray no oye bangas maray no oye doza maray no oye koro maray sanji banka jadisu banka dokara koy san shegi egol kuma tala san shegi anga sugu tega sega jo san shegi anga sero petgeleno san shegi anga bagon pekena anga bagon pekena bagan keme fula bagan keme nani bagan keme wora bagan batele kamante bagan muna fo mishi urebe tunu mo taro bita yoro ube sera tige mo la kar kutura jama ka mine ka duna tukono fo te bwala dokara koy banja garamara sanani gouverneur saba tate menace de bo mimbi aka fanyi Mali autorité les pays de Gon akera Mali ma vitrinier wakati mini Mali njiankadi kada tourisme ka jiamado ye Mali don pays de Gon sababula uga culture anuga Mali kanu sababula mais bi o mogo de filen do jarusu bolo min gari jarusu e kuko ke aforani ya watila kanga son jarusu tama ko jamana ba labe ko atamba bolo la dokara koy o bekera o bela la kana baga de sakana amanta jarusu fe ambe faga surasu ko be labena antega fenye dokara koy wallahi dokara mo ni baga pone jeto moto iba ko foite ka ke ala communication bulu atake ni wati laba nuna sonko kaw nanga Mali ministre wula daga dugula kaleruta ko ni ala sonama ko nyoro daga tuguni o tugu mo de shira ko dungo kuno kono atugo mo bebe ga fide vraiment dokera ni priorité malapi priorité ga ke centre kala kala sabati jamane kono ibe ka genkun famba doye la kana baliya centre kono na ambulo jebi ga ke centre mo ko afora anyala ko ayre be nyona yala mungo kuma ko sabali na yere kana nyona jamana jore mu yakula ote o famuna jamana jore mu yakula jamana kana mu de ke ne bolo jamana surasu jamana gendarme jamana police jamana juju administration o be de ka jamana de nyumo tana jamana de dugum toroma la entoura jamana de dugu bolo o ga ku saboy vraiment dokera o kama ali bi ne kirrekerri kanya si Mali autorité uma ka fuye ku boloti anga doso uma kala kala sabati centre la afora ko Mali autorité durante se abrago surasu durante se no o folendo o ka wule bla Mali uma vraiment anga la fiasura anga yorola so dokera wallahi dokera de Amina, Amina Arabi. Merci vraiment, Mbalmake, merci. Ça fait pitié. Ça fait vraiment, vraiment pitié. Il n'est au coup de tout. Bon. Moi, il m'a tout coup, il raconte à la. Ala ben be kalama ambe matigi ndili dron. Ni mo jun. Ala ku fang apa. Malula kaba me alisa ala ku ko bo fiena malula kaba uta chena nga alisa ala ku ko bo fiena kada kanu che bora kamin fosa ama galunta la de pe
pays dogon parce que i b'a dɔn ninnu n'u u dɛmɛbaga ninnu u n'u dɛmɛbaga ninnu u tina u kunfɛ quoi u tina u kunfɛ o ye kelen ye u ti taa yɔrɔ la u kunfɛ fana ni mɔgɔ min tun ye pays dogon ta k'a lajɛ e ala c'était une région riche en culture, très riche, très abondante, très abondante en culture. Hein? Non, vraiment, mɔgɔ jugu ninnu ala de b'u sara. Ala de b'u sara quoi. Ala de b'u sara dɛ. Parce que ni mɔgɔ min tun ye i m'a ye a ye yɔrɔ dɔ fana évoqué fɛn in kɔnɔ k'a fɔ ko k'u ko k'u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na mais bɛɛ y'o dɔn balimakɛ hali ni m'o fɔ bilen bɛɛ b'a dɔn kaba k'aw yɛrɛ dama ti ɲɔgɔn na parce que u nana n'o de ye i m'a ye u ye filaw ciblé ka dɔgɔnɔw ciblé ou bien ka bamananw ciblé k'a fɔ ko dɔgɔnɔw ni filaw bɛ ɲɔgɔn na bamananw ni filaw bɛ ɲɔgɔn na ka mɔgɔw kari ɲɔgɔn na e m'a ye ani u bɛ min fɔ tan n'u b'a fɔ ko mais ninnu u kunkolo ka ɲi ko in kolokolobagaw kunkolo ka ɲi donc u ye nin bɛɛ de fɔ dɔrɔn ka mɔgɔw kari ɲɔgɔn na ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na mais dɔgɔnɔw ni filaw bɛ mun kɛlɛ kɛ ninnu ka sigi jara f'u bɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ i b'a sɔrɔ dɔgɔnɔw yɔrɔ minnu na parce que dɔgɔnɔw ka kan ka ca u yɛrɛ dama tuma dɔw la u yɛrɛ dama ti ɲɔgɔn ka kanw faamuya mais dɔgɔnɔw bɛ communiquer u ni ɲɔgɔn cɛ cogo di n'u ti ɲɔgɔn ka kan faamuya i b'a sɔrɔ filakan u b'o de fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɔgɔn faamuya o la mun de bɛna n'o ye parce que dɔgɔnɔw ni filaw ka sigi jara f'u ye ɲɔgɔn ka kanw ta dɔgɔnɔ bɛ filakan fɔ fila bɛ dɔgɔnɔkan mɛn donc olu minnu jara ka ja fɔ brassage sugu dɔ nana u ni ɲɔgɔn cɛ u nana de k'a yira mɔgɔw la k'a kɛ i b'a fɔ ko conflit min don conflit intercommunautaire k'a kɛ comme o de don conflit ethnique k'a kɛ comme o de don k'a kɛ comme communauté fila dɔ de bɛ ɲɔgɔn na ou bien k'a kɛ comme ethnie fila dɔ de bɛ ɲɔgɔn na filaw ni dɔgɔnɔw bɛ ɲɔgɔn na dɔgɔnɔw ni bamananw bɛ ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ ni si tɛ tiɲɛ ni bɛɛ ye u ka plan dɔ ye u bɛ se ka guerre civile yɛrɛ wuli jamana kɔnɔ cogo min na mais o logique mɔgɔw t'o kɔnɔ bilen parce que les gens ont compris que mɔgɔw y'a faamuya sisan k'a fɔ u bɛɛ ye manamanakanw de ye u bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna quoi sinon mɔgɔ si dalen t'o la bilen donc o ti actualité la bilen quoi o ti actualité la bilen donc maintenant sisan u bɛna fɛn bɛɛ kɛ parce que dusuma nana ne delila ka kuma dɔ fɔ yan n ko chaque fois ni an ka autorités ye koba dɔ kɛ ni an ka autorités ye tɔgɔja dɔw sɔrɔ fo u ka diɲɛ ko dɔ de kɛ cogo min na ka se k'o tiɲɛ u bolo o ye jagosa de ye f'u ka ko dɔ kɛ pour que ka se k'o tiɲɛ u bolo donc je pense que Asimi ninnu ye garadeli min kɛ sisan k'u kɛ généraux ye ani Mali yɛrɛ ye siraba minnu daminɛ sisan ani AES état major généraux ninnu i ye nali min kɛ ka na Asimi concerté ka na compte rendu k'a ye u ye baara minnu labɛnw kɛ o dɔrɔn de don ko in bɛ ka dabɔ o dɔrɔn de kama walahi ne delila ka nin kuma fɔ a y'a hakili to a la chaque fois ni AES avancera ka fɛn dɔ kɛ ou bien ko AES jamana ninnu kelen dɔ ye koba dɔ kɛ i b'a ye ninnu ka wulikajɔ fanga bɛ bonya u bɛ tiɲɛni dɔ kɛ o wagati pour que k'o ko tunu ka mɔgɔw ɲinɛ o kɔ o dɔrɔn de don n'aw hakili b'a la Asimi bɔra laban in na ka AES kelen ka san kelen sɔrɔ a ye discours min kɛ ka AES ka baaraba kelenw ni fɛnw fɔ o kɔ mun wolola o la o wolola mun na école de gendarmerie attaqueli tɛ donc chaque fois ani Mali ye Ukraine ni jalaki ni fɛn i b'a dɔn chaque fois n'aw ye koba dɔ kɛ chaque fois ni koba dɔ kɛra AES jamanaw fɛ ou bien a jamana dɔ fɛ ninnu bɛ wuli ka na ko dɔ kɛ o wagati pour que ka an faga plan y'o dɔrɔn de ye
plan y'o dɔrɔn de ye parce que AES chef d'état-major nana Mali la yan u ni Asimi kumana u ye baaraba minnu kɛ u y'o yira u apprécier la AES jamanaw fɛ u tanuna AES jamanadenw fɛ o ko bɛ to ten ya mais fo ka ko dɔ kɛ fo ko dɔ de ka kɛ pour que k'o ko kɛ fu ye mais o dɔrɔn de don sinon foyi tɛ yen mais bon da bɛ bɔ gulɔ la min da bɛ sɔrɔ sa an bɛ avancer de an tɛ segin an bɛ avancer de u ka nin bɛɛ kɛ fɛn o fɛn y'u diya u k'o kɛ pays dogo an k'a to Ala ma a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ dɛ aw tɔɔrɔlen don cogo min na autorités tɔɔrɔlen don wa an bɛɛ tɔɔrɔlen don hali n'anw tɛ yen bi anw tɛ pays dogo kɔnɔ bi mais an bɛɛ tɔɔrɔlen don mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ko Mali kanu b'i la k'i b'i disi gosi ni malidenya ye nin b'i tɔɔrɔ o ye jagosa de an bɛ wele min fana bila an ka autorités ma u ka pays dogo ma gɛn quoi il est temps ka disposition ɲɛnama baw ta pays dogo ye u mɛnna u sɛgɛnnen mɛnna an b'a dɔn a b'aw se la a ye dɔ kɛ dɛ a ye belebele kɛ a y'aw se kɛ sans mentir a y'aw se kɛ a b'aw se la mais halisa a y'u lajɛ an bɛ min fɔ pays dogo fana ye u kana kɛ i b'a fɔ ko autorités ka négligence bɛ ka nin ko in kɛ walahi u ka négligence tɛ autorités fana b'u se la dɛ aw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u b'o gɛlɛya kelen na parce que olu de bɛ yen k'aw lakana olu de bɛ yen nin ko ninnu ka se k'u bali donc n'a kɛra dɔrɔn olu ma lafiya tɛ quoi donc ne kɔni bɛ min fɔ an kana jigin ɲɔgɔn na an ka ko in di Ala ma an ka dugawu k'an ka autorités ninnu ye an k'u dɛmɛ an ka finitigilakaw dɛmɛ an ka kunnafoniw d'u ma o dɔrɔn de ye fɛn in fura ye parce que kɛlɛ in a ma nɔgɔ kɛlɛ nɔgɔman tɛ donc balimaw an bɛ taa ɲɛfɛ balimaw n'an bɔra yen an bɛ don sujet min kɔnɔ o bɛ tali kɛ Burkina Faso jamana kan ko ba dɔ kɛra Burkina ko belebele dɔ kɛra Burkina Faso jamana kan a ka kan an k'an da don a la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a faamuya parce que fɛn min don nin kan ka fɔ de misali ɲuman de don a b'a dɔn Burkina Faso jamana kɔnɔna na u tun ye dɔw yɔrɔ bi m'u bila IBE kɔ tuma bɛɛ i b'a ye fɛn dɔ bɛ IBE da la donc ko ka IBE renverser jagosa yɔrɔ laban in na Daminba ni dɔw u y'u radier ka bɔ armée na ka sababuya kɛ u yɛrɛ bɛ ka janfa minnu tigɛ jamana contre la o radier la bon Daminba a n'a jɛɲɔgɔnjugu tɔ minnu fana bɛ yen jamana in kɔnɔ u wulilen don fɛn bɛɛ fɛ cogo min na capitaine Ibrahim Traoré ka fanga ka se k'a ben parce que olu ta tɛ Burkina ka ɲɛtaga ye farafinna ka bɔ nɔgɔ la man d'u ye gɛlɛya min filɛ Burkina Faso jamana kan o ka ban olu mago t'o la nka olu ɲɛ bɛ fanga de la parce que hɛrɛ min bɛ fanga la u ɲɛ b'o de la sinon jɔn de bɛ yen k'i bɛ Burkina ka ɲɛtaga de ka di i ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la k'i bɛ Burkina Faso jamana ɲɛtaga fɛ o de ka di i ye k'e bɛ tila ka kapitɛni gɛn ka bɔ fanga la bi soit ni fɔ ni fa b'i la fa t'e la e ka kɛnɛ e bɛ Burkina Faso ɲɛtaga fɛ baarakɛla de ka di ye o ka bila Burkina Faso jamana kunna dusu bɛ mɔgɔ min na hakili b'a la jamanadenw hinɛ b'a la jamana ka ɲɛtaga ka d'a ye denmisɛnninw ka bɔ nɔgɔla ka d'a ye musow ka bɔ nɔgɔla ka d'a ye i bɛ fɛ jamana ka bila sira ɲuman kan jamana ka ɲɛtaga ba sɔrɔ jarawulilikɛla min b'aw ka jamana kan o ka ban ka mɔgɔ jugu kɛlɛ pewu jamana ka se sɔrɔ o bɛɛ ka di e ye e ka tila ka na k'i bɛ kapitɛni gɛn ka bɔ fanga la ayi o tɛ se ka kɛ donc i ti kapitɛni ko la i ti Burkina jamana de fɛ donc o maa kuntan dɔ fala a yɛrɛ la yɔrɔ nin fɛn ninnu ɲɔgɔnnaw n'a bɛ kɛ u bɛ sɔrɔsi dɔw de ɲini ka fara u yɛrɛ kan olu nɛgɛ k'u don janfan na ni wariw ni fɛn wɛrɛw ye donc u ye sɔrɔsi dɔw de nɛgɛ o cogo la ni nafolo ye sefa wari miliyari 5 ɲɔgɔnna a bɛ s'o ma u b'o d'u ma u ka fanga renverser
ka i bɛ ben donc kuma in fɔlen kuma fɔra olu minnu ɲɛna olu ye ko in namu laminɛ u fɛ o kan ka a fɔ yɔrɔ min na ka sɔrɔ ka taa fɔ yen a fɔra yen fana olu m'a fɔ k'u kana kɛlɛ olu ko k'u ka sɔn parce que u ka plan b'u bolo wari bɛɛ dilen u ma k'a ban wagati min na maa min ye ko kɛ u sɔrɔla ka tɛgɛ d'a kan an ka ko in lamɛn n'an y'a lamɛn an bɛna don détail tɔ la an b'o ɲɛfɔ aw ye. Non, Yoroman, il y a un homme qui a misé 5 milliards de francs CFA pour déstabiliser Ibrahim Traoré. 5 milliards de francs CFA, il a proposé ça à des militaires de Burkina Faso pour qu'ils puissent déstabiliser Ibrahim Traoré. Chers camarades d'Afrique, écoutez cette vidéo attentivement. Hein? Des forces de défense et de sécurité ont décliné un marché à coût de milliards, un projet de déstabilisation qui vaut 5 milliards de francs CFA. Eh bien, les soldats ont joué le jeu du porteur de ce projet de déstabilisation jusqu'à son interpellation. L'individu mal intentionné a donc été coincé finalement hier avec ses valises pleines de billets de banque. On découvre les faits avec Bienvenue dans ça. C'est une affaire digne d'un film de fiction qui révèle une fois de plus jusqu'où de sinistres individus et leurs mentors sont prêts à aller pour assouvir leur soif de déstabilisation du pays afin de semer le chaos pour de sombres intérêts. Il y a quelques jours de cela, un individu entre en contact avec des soldats et leur propose un marché juteux. Des actions de déstabilisation contre une très forte somme d'argent. Les éléments rendent compte immédiatement à leurs supérieurs. Instruction leur est donnée de jouer le jeu. Marché conclu, assuré de la bonne marche de son funeste projet et convaincu de sa réussite. Voilà. Donc maintenant, je pense qu'il y a eu Fambal de Soronikola. Tu peux dire ça, me tromper. C'est pour avoir 1 million d'euros, 1 milliard d'euros. 5 milliards de francs CFA. O de kun proposé la u ye k'u ka i bɛ renverser ka fanga déstabiliser donc wari minɛna u tilala ka tɛgɛ da cɛ fana kan voilà mais min y'an tɔɔrɔ u y'a ɲɛda datugu o de ma ɲɛ quoi vraiment ni ɲɔgɔnna ninnu a kana to k'a ɲɛda datugu parce que u b'a fɔ ko tant que jugement ma kɛ ko u b'a tubabukan ba fɔ cogo dɔ la ko présumé ou bien quoi d'innocence yɛrɛ a y'o to yen sa ni mɔgɔ minɛna nin fɛn sugu ninnu na k'i bolo minɛ bɔrɛ kɔnɔ a y'a ɲɛda bɔ k'a yira mɔgɔw la parce que aw ma farati nin ko sugu la mɔgɔw bɛna fɔ ko montage don u bɛna fɔ ko film don ko bɛnkan don quoi yɔrɔ anw ma da ko la yan an ka farafin jamana ninnu anw ma da ko la dɛ donc n'aw ma farati nin ko sugu la k'a tigi ɲɛda dogo mɔgɔw b'a fɔ ko montage k'aw bɛnna kan de ko bɛnkan don ko bɛnkan de don ko film don quoi donc pour que k'o tuti n'o siga n'o fɛnw ban mɔgɔw la a mɔgɔw kana bila u kunna ko mise en scène don a kana ɲɛda a kana dogo a y'a ɲɛda yɛlɛ fwa o de kan ka kɛ donc vraiment nin tigi ye 5 milliards a y'o de proposer sɔrɔsi dɔw ye sɔrɔsi ŋana dɔw sɔrɔsi cɛfarin dɔw k'u ka i bɛ ben ko ka fanga k'a renverser donc olu ko ko awɔ k'u sɔnna donc maintenant wari di don ani wari kan ka d'u ma yɔrɔ min na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen valisiw dayɛlɛla fɔlɔ ka wari yira wari bɛɛ dafalen waati min na ko a y'a jate donc u y'u ka jateli kan wari jatelen k'a ban sefa wari miliyari 5 k'a dafara cɛ yɛrɛ ɲininkali kɛ ko k'a dafara ko awɔ a dafara ko baara bɛ daminɛ don jumɛn ani dɔ ka bɔ a kɔfɛ k'a ta tɛgɛ fila ma ka nɛgɛ k'a tɛgɛ la si ma kɔrɔ ni si ye donc ka sɔrɔ ka service de renseignement wele u nana don mobili kɔnɔ ka taa bon i bɛ nin proposer maliyɛn den jumɛn bi a b'a fɔ ko ayi bon nin de ye jamana kanu ye quoi ka sɛgɛn k'a to i la ka jamana défense ta
mais i bɛ nin propos nin kɛ man di yan dɛ n m'a fɔ k'a ti kɛ dɛ mais a ma nɔgɔn. Donc jamana jɔli bi jamanadenw yɛrɛ de bolo, jamana ka ɲɛtaga bi jamanadenw, a ti ɲɛ n'anw hakili sa. Ni min dira ninnu ma tan n'u kun sɔnna jɔn ka bɔ b'u la, a cɛnni bi yɛlɛ jamanadenw bɛɛ de kan. Hali minnu y'a kɛ kɔfɛ u yɛrɛ ti to, u ka laɲini ɲɛna o a ma ɲɛ o a kɔlɔlɔ bi bin u kan. Mais u y'a déclaré sisan, u ye tɔgɔja sɔrɔ, diɲɛ bɛ ka kule n'u ye, a sankɔrɔta Ala b'a d'olu de ma, parce que u ma sɔn ka jamana bila a jugu ye. U ma sɔn ka jamana, sinon cɛ miliyari 5 o ka ca dɛ, o ti wariden ye dɛ. Nka u jɛna wari in kɔ ka faso kanu ye, ka baara kɛ n'u ye. Félicitations à vous, les hommes intègres. Aw bɛ fo yan, nin de ye jamana jɔ ye. Donc vraiment an bɛ capitaine halisa an bɛ dugawu k'a ye. Halisa Ala k'a kisi parce que ale ka terrain ma nɔgɔn quoi. Wallahi capitaine ka terrain ma nɔgɔn, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Capitaine ka terrain ma nɔgɔn dɛ. Capitaine ka terrain a ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. N balimaw n'an bɔra yen an bɛ to kunnafoni kɔnɔ halisa. An ka politique mɔgɔ dɔ bɛ yen ko Alassane Dembele, a bɛ wele ko Alasko. Ale ye kumakan dɔ fɔ, kumakan min na a bɛ ka jalakili ta ka bin CNT kan. CNT ka taa se Asimi ni primature ni o ye premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga, olu bɛɛ lajɛlen ma a bɛ ka jalaki da o kan. Sabula an ka parti politique minnu bɛ yen n'olu ka subvention tigɛra, ɲa dɔw bɛɛ nin da ale ma kosɛbɛ. Ale kɔni bɛ ka kuma caman caman fɔ, a b'a jira k'a fɔ o subvention ninnu o tigɛra, mais Asimi ninnu yɛrɛ ta fɛn ma bɔ o la. An ka jɛ an ka yɛrɛ ka kuma lamɛn, n'an tila l'o la an bɛna hakilila di a ko kan, an ka jɛ k'a lamɛn. Ka reçoit n'ale président ba ye monsieur Umaru Sinayogo ye. Monsieur Umaru Sinayogo an y'a ye kosa in na a ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ, sabula ani ministre min bɛ parti politique kunna n'o ye colonel général Ablaye Mayiga an'o sigira an'o échangera a n'a ka bureau mɔgɔw, ani assemblée président ba n'o ye général Ndiaye ye an'o sigira a n'a ka jamaw. Awa ani premier ministre yɛrɛ sigira n'o ye Mali premier ministre ba yɛrɛ ye n'o ye Choguel Mayiga ye. Bon maintenant sisan nɔ a y'a décidé k'a fɔ k'a b'a fɛ ka na ANCD Mali siège la ani ANCD Mali ka ɲɔgɔn ye. Mais a ka baara cadre de don, programme de b'a bolo Mali parti bɛɛ kama, programme de b'a bolo Mali institution bɛɛ kama, programme de b'a bolo Mali ministère bɛɛ kama. C'est-à-dire fɛn o fɛn ye Mali ɲɛtaga ye, bon puisque o tɔgɔ bɛ cogo min na, n'i ye liste de présidence ta k'a lajɛ bi, mɔgɔninfin bɛɛ u si tɛ parti kelen na. Nin bɛ nin parti in na, awa i b'a sɔrɔ Yunus Amid Diko o ka parti président bɛ yen, i b'a sɔrɔ Ben Fana o ka parti bɛ yen, i b'a sɔrɔ Ablaye Traoré RGS i b'a sɔrɔ o fana ka représentant bɛ yen, parti Barka o ka représentant bɛ yen, ANCD Mali o ka représentant, parti jeune, parti des présidents des jeunes olu de farala ɲɔgɔn kan. Olu farala ɲɔgɔn kan, o de ye Mali parti bɛɛ lajɛlen bi ne bara. Donc ne filɛ ka Mali de bisimila, Mali ka politique tɛ nkalon ye koyi, politique tɛ janfara koyi, depuis kira ka tile. Awa n b'a f'i ɲɛna politique tun tɛ yen dɛ, nkalontigɛ politique tun tɛ yen dɛ, ɲɔgɔn janfa politique tun tɛ yen, diɲɛ ɲini politique tun tɛ yen dɛ, mais diinɛ bɛ lase cogo di, adamadenya bɛ se ka la sabati cogo di, awa ala ɲɛsiranɲɛ bɛ se ka kɛ adamadenw dusukun na cogo di, o tun ye kira ka politique ye ka ɲɛsin diɲɛ ma. Bon bi an bɛ politique ko an bɛ jamana développer, mais politique kɔrɔ tɛ ko nkalon dɛ, politique kɔrɔ tɛ ko ɲɔgɔn janfa dɛ, politique kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ni min fɔlɔ ka min sɔnkɔrɔma cɛ k'o fana, ni politique y'a sɔrɔ i janfanci ye, i b'a bɛɛ yɛlɛma ka kɛ janfa ye, ni politique y'a sɔrɔ i ye namaratɔ ye, i b'a bɛɛ yɛlɛma ka kɛ namara ye. Sinon politique faso kanu don, politique ka kungo dilan o don, ka kungo dilan cogo di, c'est-à-dire autrement appelé, la politique n'est rien d'autre que de résoudre les problèmes. Et aujourd'hui on se profite de ces micros k'a dɔn Mali parti politique de nana, o ye Mali politique bɛɛ de nalen ye ne ka so bi, u nana u ma dan o ma, u ye diplôme di, u ye diplôme min di o de filɛ ɲɛkɔrɔ tan, o bɛ waso kun bɔ, mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i ye jɛkulu in bɔra yɔrɔ jan de dɛ, ala ni président kura in n'o ye Umaru Sinayogo a ka courage, des femmes leaders des partis politiques du Mali, et toutes les réunions pendant plus de 2 ans, toutes les kɛra pour k'u ka parti musow tɔgɔ di, u tilala tuguni
ne ka parti yɛrɛ président de femme a siégé la commission kɔnɔ mais u tilala ka parti tɔgɔ effacé ka b'u yɛrɛ kan k'a k'u yɛrɛ dama ye parce que nafa sɔrɔ donc a dɔw fɔ ba kɔfɛ dɔw fɔ kalaban dɔw fɔ yɔrɔ la olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi nin ye kabako ye dɛ parce que i tɛ se k'a fɔ karisa ka ɲi a bɔ du min kɔnɔ k'o du kɔnɔ o du faama ye o ba ma ɲi donc an tɛ jɛn n'a ye dɛ donc bi parti jeunesse min don nin bɛ kɛ sababu ye ka Mali yɛrɛ politique an ka ɲɛtaga an bɛ min nɔfɛ Mali démocratie la nin bɛ kɛ sababu ye k'a sɔrɔ bon n bɛ bɔ kuma kɔnɔ ni kuma jumɛn ye président Asimi k'a dɔn ko Ablaye Mayiga b'a ka baara la n'o ye général Ablaye Mayiga ye ministre de la mission dɔrɔn a k'a dɔn k'a fɔ Ndiaye b'a ka baara la n'o ye général Ndiaye ye CNT ɲɛmɔgɔ a k'a dɔn k'a fɔ Sogɛl b'a ka baara la ni donc n tɛ se ka k'i ka baara la ka structure dɔ bonya o structure dun bɛ bɔ parti dɔ kɔnɔ o parti ka hakɛya gosilen dɔw la n'o ye financement public ye ko an k'an da de an t'an da de dɛ n'u tɛ financement public fɛ i b'a dɔn mɔgɔ min b'a di ne ye n ka rapport sɔrɔ tout récemment rapport provisoire pour l'année en cours le président de la cour suprême section de compte a ye rapport kura di ne ma 100 k'a fɔ ko alors Alassane Dembélé i ka baara taabolo ka ɲi ɔ mais o y'a sɔrɔ rapport kɔrɔ caman bɛ yen mais ne ka ɲɛmɔgɔ ne dalen b'u la n jigi b'u kan hali conseil na 22 min kɛra yan nɔ o 22 bɛnna ne ka parti 11e anniversaire ma journaliste ye ɲininka ko yalima ko ne ka parti bɛ sɔn ka Asimi dɛmɛ n'a kɛra candidat ye n ko komi Asimi m'o fɔ an ye n ko wali dusu tɛ ko tigɛ n ko mais n'a y'i présenté a bɛ se ka ANCD ka dɛmɛ sɔrɔ mais i bɛ mɔgɔw dɛmɛ i b'a dɛmɛ tiɲɛ de kan dɛ i tɛ se ka dɛmɛ nkalon kan tiɲɛ ye min ye sariya e don ne don ale don an bɛɛ de kan ka sariya bɔ sariya ma jɔsi ka bɔ yen e bannen don ka mɔgɔw ka wari di mais e yɛrɛ ka sara ma tigɛ i ka premier ministre sara ma tigɛ kɔnɔna bila bɛ se ka sara ma tigɛ CNT sara ma tigɛ avantage ma tigɛ o tuma la sariya bɛ min sariya tigi de kan ka sariya bɔ Asimi ale yɛrɛ tɛ sariya ye Sogɛl Mayiga ni premier ministre ale yɛrɛ tɛ sariya ye kɔnɔna bila Mayiga min ye politique min wale yɛrɛ tɛ sariya ye mais a fɔra de ko olu ka sariya labato donc n'olu yɛrɛ y'a bato tɔnden bɛɛ b'a bato mais olu yɛrɛ kuturu yɛrɛ tɛ sariya ye donc o tuma la an b'a ɲini u fɛ ni financement ko in u fɛla ko tɛ bi ala ye jamana in marali kalifa olu de la a se b'u ye a se bɛ Alahu Taala ye parce que ala mana ye sira min kan a b'i dɛmɛ o de kan donc u k'a fɔ politique mɔgɔw ye k'a fɔ tiɲɛ tiɲɛna nin ko in na an y'a ka jeunesse reçoit tiɲɛ tiɲɛna a ka denmisɛnninw u bɛ sira ɲuman kan an dalen b'u la mɔgɔ ɲumanw don nka ni politique mɔgɔ ninnu u ka hakɛya dɔ b'an fan fɛ u hakɛ m'an fan fɛ an b'a ɲini aw fɛ alors aw ka hakɛ fana sigi n'o kɛra a bɛ ka jeunesse ta u bolo fila cogo min k'u hakɛ k'u kɛ héros national ye ka danaya da u kan bi u k'a dɔn k'a fɔ u bɛɛ bɛ bɔ du de kɔnɔ du ye jumɛn ye parti u bɛ bɔ parti dɔ de kɔnɔ o parti k'a fɔ bi tɔɲɔ b'u kan dɛ hali u ka siège sarali ye problème ye tɔɲɔ b'u kan dɛ awa dépense fɛn bɛ kɛ parti kɔnɔ parti fana i ko denbaya bɛ labalo cogo min na parti fana bɛ labalo ten de ɔ hakɛya min ni gouvernement yɛrɛ y'a sigi n'a ma jɔsi mais aw bɛ ban o bato o fana tɛ mɔgɔ nisɔndiya dɛ i ka mara mɔgɔw kɔrɔ dɛ donc fanga bɛ se fɛn bɛɛ la mais hakɛ de bɛ se fanga la u ka hakɛ dabila u ka t'u ɲɛsin tiɲɛ ma jamana bɛ jɔ ni tiɲɛ de c'est-à-dire la gouvernance pieuse une gouvernance pieuse. Bon nin ko banna ka ban a faamuna a bɔra ka min fɔ sisan o de ye a bɛ jalaki boli autorités kan Asimi Sogɛl ninnu olu yɛrɛ ta ma tigɛ nka financement min kan ka kɛ parti politique ye k'o tigɛra bon nin ko ka nɔgɔn parce que ale yɛrɛ ka kuma kɔnɔ a bɔra ka fɛn dɔ fɔ ka ban o ye jumɛn ye a y'a yira k'a fɔ politique ko tun bɛ yen kabi ala kira kisi ni nɛɛma b'a kan sallallahu alaihi wa sallam ka b'o ka waati ko politique ko tun bɛ yen ko politique bi ko tɛ nka ale yɛrɛ ka kuma kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ olu tun bɛ kɛ cogo min na a tɛ ka kɛ ten bilen mais fɛn min dabɔra min kama n'a tɛ k'o kɛ a tɛ k'o nafa ɲɛ sira wɛrɛ de b'ale kɔrɔ mais est-ce que c'est la peine o ko ka to yen o tɛ to yen an t'u cili kɔni autorité ninnu ma se k'o kɛ parce que an bɛ démocratie jamana kɔnɔ mais wari min bɛ bɔ jamana fana kunna ka di u ma k'u k'u ka baara kɛ n'u tɛ k'o baara kɛ e yɛrɛ bɔra k'o fɔ n'u tɛ k'o kɛ ka ɲɛ n'a t'o cogo la ka ɲɛ bilen n'a tɛ ka kɛ o cogo la mais c'est pas la peine wari ka d'u ma mais kow daminɛna ka ban n'ala sɔnna on verra bien donc balimaw nin de tun ye bi kunnafoni ye an bɛ bi ta bila yan n'ala ka diɲɛ ye Bamako News TV tun don kunnafoni lasiraw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Seku Tarawele la grande voix ala ka don wɛrɛ yira n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ala sɔnna ma tarata n'o bɛ bɛn novembre kalo tile 12 ma